يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام ويل الهوى يمام ويليا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين kama sara mani foka abarkada hale minye bidunya irana ka ula dunia ka fo obi auka jemkan ka fleni watina jemkan mini amba fama faso jokene nabi nyanamaya tilinyeta jabarani so sanfe dogokun ni wati kele ka foli ani tanni ko lasi aukelen na bela jelema frafina bangunga kata si jenfanto bela jelema ka ula dunia ka fo onka jamana konnana abi dugunba konnana dugu min ni an bɛ se k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ nka bolofa nana fara ka san 2012 waati ka bɔ o la ka na bila sisan na gɛlɛya caman ye anw ka jamana sɔrɔ lakanako ta sira fɛ ka taa se politiko ta sira fɛ adamadenya yɛrɛ ta sira fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra degun ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma walasa anw ka jamana a bɛ se ka bɔ ni degun ni tɔɔrɔyaw kɔnɔna na cogo min na cɛba dɔ ye finitigilakaya ka se ka a bolo kan anw ka jamana kɔnɔ ni maa dogolen tɛ général Musa Senko Kulubali a y'a yira k'a fɔ ale na cɛsiri bila sen kan min b'a to anw ka jamana a filɛ degun min kɔnɔna na a na se ka bɔ o degun kɔnɔna na cogo min na bi an ka maa welele général Musa Senko Kulubali kulukan min walima fanga ɲinitɔ min ni o sigira sen kan o ɲɛmaa ye ale n'a bɛ f'a ma Ligue de la démocratie pour le changement LDC ni ye jɛkulu ye min ni a ɲɛmaya bɛ général Musa Senko Kulubali bolo an ye a wele ka na bi min b'a to an ni a yɛrɛ ka se ka masala kɛ bi jɛmukan kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ ni ala sɔnna ma a yɛrɛ ye jɛkulu in sigi hakilina jumɛn kama ani wulikajɔ jumɛn kɛn bɛ a fɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma jamana filɛ degun min ni lahalaya min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ a kɔnɔ wa a bɔ fɛrɛw ye jumɛn ye ni ala sɔnna ma ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ walawala fɛn an ka bi jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔ kɛnɛ nka yanni an ka taa ɲɛ ka kuma di Musa Senko Kulubali ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma assalamu alaikum an bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen tabarikala an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ an sigira hɛrɛ la ala ka an bɛna kuma minnu fɔ a ka kɛ kuma barikama ye a ka kɛ kuma nafama ye an bɛ foli di ɲɛta teleso a cɛ a muso a denmisɛn a makɔrɔba bɛɛ lajɛlen ma a ye wele bila an ma an nisɔndiyalen de bɛ yan walasa an kana se k'an da don faso kunkanko kuma la nin wagati in na hakilina minnu b'an na fɛɛrɛ minnu b'an bolo an ka se ka dɔɔnin fɔ o la donc ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka fɔ bɛɛ lajɛlen a balimakɛ a denkɛ n'o ye général Musa Senko Kulubali ye min ye fɛɛrɛtɔ min sigilen don sen kan n'o tɔgɔ ko Ligue démocratique pour le changement LDC min y'o président ye nin waati in na donc ka foli di fɛnɛ an ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma ka foli di ani tɔn wɛrɛw mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali ka ɲɛta hokumu kɔnɔna la nin wagati in na alhamdulillah an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna k'an ka wele jaabi min b'a to ani ka se ka na masala tele ɲɛta jabarani so sanfɛ bi an bɛ o foli n'o bonyamasigi kɛ ka taa i yɔrɔ ka lajɛlikɛlaw ladɔnniya k'a fɔ général Musa Senko Kulubali maa don min ni a bangera an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan nɔ ka bɛn ni juillet kalo dɔ tile 14 san 1972 ni ye général Musa Senko ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi san 49 bɔɲɔgɔn ko o b'a yira k'a fɔ sifinnaka don o cogo kelen na fɛn min ye a ka baara fanba walima a ka ɲɛnamaya fanba o kɔni nana kɛ ka ɲɛsin
an ka finitigilakaw walima wolomasiri taba baaraw ma bari o daminɛna walima an bɛ se k'a fɔ kalan kunfɔlɔw kɛra a bɛ fɔ lakɔliso ma école prytanée militaire ni o b'an fɛ Kati Bamako yɛrɛ tɛnku dugu min bɛ yen nɔ ni o ye Kati ye o kɔfɛ ka kalanw caman kɛ Faransi jamanaw b'o la lakɔlisoba min bɛ Faransikaw fɛ yen nɔ ni finitigilaka jolenw bɛ bɔ a lakɔliso la n'a bɛ f'a ma Saint-Cyr général Musa Senko ye a ka général Jalaw an bɛ se k'a fɔ a kalan kunfɔlɔ walima a kalan fanbaw kɛra yen nɔ o kɔfɛ ka na kɛ lakɔli karamɔgɔ ye anw ka sanfɛ kalanso min bɛ anw ka finitigilakaw kalan ni an b'a fɔ o ma instructeur a kɛra o ye EMIA la Kulikorokaw fɛ yen nɔ yanni a ka kɛ directeur des études ye u bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jɔyɔrɔbaw kalifara la anw ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye ministre ye min ɲɛsilen don mara cɛma bɔli ko kunna anw ka jamana kɔnɔna na o jɔyɔrɔ ngolo fara fɛ ka taa se lakɔliso min bɛ farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni o b'anw ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ f'a ma école Alioune Blindé bɛ yen min sigilen don kanbɛn ani cɛbɛn bɛ se ka sabati cogo min na o écoliso ɲɛmɔgɔya a ye o kɛ waati tɛmɛnenw na an ka jamana kɔnɔna na hali ni y'a sɔrɔ a nana walan sɛmɛ k'a tiye o baara kofɔlen de la nin ye général Musa Senko ni ne ma fili nin ye dakuruɲa damadɔ ye a kisa kan. Awɔ i y'a fɔ cogo min na o don ka fɔ ni wagati in na an ka cɛsiri an ka wuli ka jɔ a bɛɛ sinsinlen don an ye kalan minnu kɛ an ye jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ an ye faamuyali minnu sɔrɔ o kɔnɔna la an ye dɔnniya minnu sɔrɔ o kɔnɔna la an ye ni mɔgɔ minnu ye baara kɛ ka baara kɛ ni fɛɛrɛ min ye o kɔnɔna la o de b'a to bi an ko an bɛna politiki bunakun kan walasa o dɔnniyaw o fɛɛrɛw an bɛ se k'o bila maliyɛnw ka disposition na cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ n'o ye ka jamana dɛmɛ ni wagati in na a ka se ka bɔ degun kɔnɔna la. Alhamdulillah. Musa Senko Kulubali kulu bilara sen kan i fɛ n'a bɛ f'a ma Ligue démocratique pour le changement dɔ bɛ ɲininkali kɛ o tuma jamana tɛ se ka jɔ n'i ma kulu bila sen kan walima n'i ma parti politique tɔn bila sen kan wa mun y'a to e ye ni kulu bila sen kan ni o ye LDC ye. Jamana kɔnɔ jamana bɛ jɔ ni jɔsen caman de a jɔsen bɛ n'a nafa don a jɔsen bɛ ni a ka baara kɛcogo don i bɛ taa sɔrɔ sisan an ka caya kun ye walasa bɛɛ ka se ka dɔɔni dɔɔni kɛ jamana jɔ la i bɛ taa sɔrɔ sisan dɔw bɛ yen sɛnɛ de ka nɔgɔ olu ma olu bɛ sɛnɛ kɛ olu bɛ économie développer olu jɔyɔrɔ ye sɛnɛ dɔw ta ye olu ye finitigilakaw ye olu ta ye ka jamana dɛmɛ sécurité ta fan fɛ défense ta fan fɛ dɔw ye école karamɔgɔw ye olu ta ye ka denmisɛnninw kalan ka maakɔrɔbaw kalan walasa faamuyali ka bonya jamana kɔnɔ donc jamana sinsinnen don jɔsenw de kan bon maintenant i bɛ taa sɔrɔ wagati dɔ bɛ kɛ jamanaden dɔw bɛ sɔrɔ olu b'a fɔ ne ye expérience min sɔrɔ ne ye faamuyali min sɔrɔ ne bɛ na politiki bunakun kan walasa n ka se k'a bila jama ɲɛ ka se ka sira dɔ yira jamanadenw na i yɛrɛ bɔra ka kuma minnu fɔ sisan n tɛmɛna sira minnu fɛ n b'a ta laban ninnu na kabi 2012 n ye garisɛgɛ sɔrɔ ka kɛ ministre de l'administration territoriale ka n'a bila 2013 la o wagati kɔnɔna la an ye faamuyaliba sɔrɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ o gɛlɛya a daminɛna cogo min na a nana cogo min na a gɛlɛya bɛ manifester cogo min na o ni an ye faamuyaliba sɔrɔ fɛnɛ k'a fɔ gɛlɛya in a bɛ se ka nɔgɔya cogo jumɛn na donc o ye chance de ye jamana kɔnɔ k'a fɔ i ye poste dɔ occuper min b'a to e bɛ se k'a fɔ nin gɛlɛya in jamana kɔnɔ fɛɛrɛ dɔ bɛ ne bolo ni o fɛɛrɛ b'i bolo i bɛ se k'o fɛɛrɛ di jamanadenw ma cogo min na sira de b'o la parce que jamana kɔnɔ sariyaw de bɛ yen constitution bɛ yen loi électorale bɛ yen charte des partis politiques bɛ yen jamana sigilen don texte dɔw de kan an bɛɛ kan ka min bonya donc ni e ko ko fɛɛrɛ b'i bolo n bɛ bila jamanadenw ɲɛ gɛlɛya min b'an kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se k'o gɛlɛya kɛlɛ tɛmɛsira de b'a la a tɛmɛsira dɔ ye kana politiki bunakun kan k'i yɛrɛ kofɔ jamanadenw ye hakilina min b'i la ka wuli ka se jamanadenw ma k'o ɲɛfɔ olu ye bon o fɛɛrɛw tɛ se ka kɛ f'i ka jamana sariyaw bato ne tun bɛ lahala min na n'o ye k'a fɔ n tun ye finitigilaka ye n tun bɛ armée kɔnɔna la a jɔsen fɔlɔ dɔ ye n'i bɛ i da don jamana ka ɲɛta
a ka basigi a ka lakana k'a fɔ i bɛ wuli de ka bila jamanadenw ɲɛ k'a fɔ u ka tugu i kɔ u ka da i la i tɛ se k'o kɛ k'i to fini kɔnɔ donc a laɲini fɔlɔ kun ye i ka fini bila ka démissionner ka bɔ l'armée kɔnɔna la o la i bɛ liberté sɔrɔ i bɛ lahalaya sɔrɔ min b'a to e bɛ se ka kuma ka wasa ka sɔrɔ i ma sariya sɔsɔ donc o de y'a to 2017 n y'a décidé ka walan sɛmɛ walasa n ye faamuyali min sɔrɔ k'a fɔ o faamuyali ne tɛ se k'o dan kelen ma k'a fɔ o faamuyali ne tɛ se k'an sigi n'o ye n yɛrɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko jamana bɛ gɛlɛya la n b'a dɔn k'a fɔ nin hakilina in bɛ se k'an bɛɛ dɛmɛ an ka dɔ bɔ gɛlɛya la parce que n y'a fɔ cogo min na ka chance sɔrɔ ka kɛ ministre ye ka chance sɔrɔ wagati la gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ wagati min na ka gɛlɛya in faamuya kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔ caman kan ni i y'i sigi n'o ye o bɛ kɛ perte ye jamana ma donc n bɔra hakilina minnu tun bɛ na an commencera k'u fɔ dɔɔni dɔɔni mɔgɔ minnu sɔnna o hakilinaw ma an n'u farala ɲɔgɔn kan an commencera ka fɛn fɔlɔ min sigi sen kan an y'a fɔ o ma ko plateforme pour le changement an y'o baaraw k'o kɔnɔna la fo ka taa se 2018 élection ma an sen donna 2018 élection na o tɛmɛlen kɔfɛ an ko halisa walasa an ka baara kɛ an ka jamana sariya hukumu kɔnɔna la pour que i yɛrɛ kana sen don politiki baara la a ɲɛ yɛrɛ ma ka sɔrɔ i ma sariya sɔsɔ cogoya si ma o baara fanba bɛ se ka kɛ parti politique de kɔnɔna la donc an mɔgɔ dama min kun ye plateforme pour le changement sigi sen kan hakili jagabaaw nana yira k'a fɔ an ka yɛlɛma k'a kɛ parti politique ye donc o de y'a to an ye sɛbɛnw ladon ministère de l'administration territoriale la ka an ka parti tɔgɔ da ko ligue démocratique pour le changement donc o de ye parti tɔgɔ ye an wulila ni hakilina min n'o ye jamanajɔ hakilina ye an wulila ni hakilina min n'o ye bɛn hakilina ye an wulila ni hakilina min n'o ye faranga hakilina ye n'an wulila ni hakilina min ye n'o ye jamana ka yiriwa hakilina ye o hakilina kelenw de bɛ parti politique nin kɔnɔ n'o ye ligue démocratique pour le changement donc an bɛ ka baara kɛ ni hakilinaw de tabarikala laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen b'aw la wa n'o ye ligue sigi LDC sigicogo ye tantɔ n'i bɔra ka a ɲɛfɔ parti politique dɔw bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ minnu kɔni bɛ walima an bɛ se ka fɔ fanga ɲini tɔn na minnu bɛ maireya ɲini walima députéya ɲini nka dɔw yɛrɛ fana bɛ jamana ɲɛmɔgɔya ɲini aw ka laɲini ye jumɛn ye an ka laɲini ye jamana bɛ lahala min na sisan ni a kelen don k'an jamanaden bɛɛ dekun jamana bɛ lahala min na bi n'o kelen don ka jamana dɛsɛ ka yiriwa jamana bɛ lahala min na bi n'o kelen don ka fagali jugu caya jamana kɔnɔ jamana bɛ lahala min na bi n'o kelen don ka minɔgɔ jugu kɔngɔ jugu lana jamana kɔnɔ an k'an cɛsiri an ka baara kɛ walasa an ka se ka bɔ o kɔnɔna la laɲini ye min ye anw ɲɛbɔlen don jamana minnu fɛ bi sinikɛnɛ ma k'a sɔrɔ a ma kɛ ni wagati kuntalajan ye olu jamanaw ka ɲɛbɔ an fɛ ko parce que an ka jamana basigira k'a fɔ kalan yiriwara an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ lakana yiriwara an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ dunga fa o yiriwara an ka jamana kɔnɔ ani a ɲɔgɔnna caman i ye min fɔ mɔgɔ caman b'a fɔ ko parti politique sigi kun ye an ka députéya ɲini an ka maire-ya ɲini an ka présidentya ɲini anw fɛ ninnu tɛ anw ka objectif ye ninnu ye baarakɛminɛn de ye anw bolo an kɔni bɛ a ɲini ka tɛmɛ nin sira ninnu fɛ parce que n y'a fɔ cogo min na jamana sigilen don sariya dɔw de kan a sigilen don jɔsen dɔw de kan o sariya ninnu an bɛ baara kɛ o de kɔnɔna la donc an ye parti politique sigi k'a fɔ an b'an sen don politiki baara la an bɛna maire-yaw ɲini an bɛna députéya ɲini an bɛna présidentya ɲini mais o kɔrɔ tɛ ko de ye an ka wulikajɔ kun ye nin ye tɛmɛsiraw de ye min b'a to hakilina min b'an na an bɛ se k'o baara kɛ min b'a to an bɛ fɛ ka basigi min lana jamana kɔnɔ an ka se k'o baara kɛ min b'a to an bɛ fɛ ka dun ka fa min sabati jamana kɔnɔ an ka se k'o baara kɛ sinon k'a fɔ ko ka tɔn sigi sen kan dɔrɔn walasa an ka kɛ président ye anw fɛ o tɛ objectif ye ka tɔn sigi sen kan k'a fɔ dɔrɔn an ka député sɔrɔ an ka taa an sigi assemblée kɔnɔna la k'a sɔrɔ an t'a dɔn an bɛna baara min kɛ o tɛ anw ka laɲini ka tɔn sigi sen kan k'a fɔ n bɛ taa commune na a ye maire-ya ta ka jan k'a sɔrɔ n t'a dɔn n bɛna min kɛ sigida la n bɛna baara min kɛ sigida la o tɛ anw ka baarakɛ bolo ye
o de y'a to an yɛrɛ ka parti kɔnɔna la an b'a fɔ faire la politique autrement o ye jumɛn ye k'a fɔ an donna fili minnu kɔnɔ kabi 91 ka na sisan na an b'a daminɛ 91 la parce que multipartisme nana o waati de o kɔnɔna la ka na sisan an ye taabolo caman ye parti politique la an ye taabolo caman ye an ka politique scène kan anw yɛrɛ fɛ min caman kɛra fili donc an bɛ fɛ ka bɔ fili kɔnɔna la n'an bɛ bɔ fili kɔnɔna la an b'a kɛ cogo jumɛn mɔgɔ caman b'anw ɲininka an b'a fɔ an tɛ taa ɲini yɔrɔ jan jamana caman bɛ an kɛrɛfɛ yan an tɛ taa ɲini hali continent wɛrɛ kan jamana caman bɛ an kɛrɛfɛ yan sous région kɔnɔna la Afrique kɔnɔna la bi bi in na minnu lafiyalen don ka tɛmɛ an kan kosɛbɛ ka taa ka segin n ko an bɛ misali ta o jamanaw kan an ye chance sɔrɔ kabi 2017 an bɔlen fini kɔnɔ ka na bila sisan na an yɛrɛ sen sera a jamana caman na an ka délégation sera a jamana caman na an yɛrɛ fɛnɛ ka tɔn lasigiden bɛ a jamana caman na an n'u maaw bɛ kuma insécurité b'anw fɛ yen o ɲɔgɔnna kun kan ka se aw fɛ yen aw ye mun de kɛ walasa a kana se aw fɛ yen kalanko gɛlɛya bɛ anw fɛ yen kalanko gɛlɛya tɛ aw fɛ yen aw ye mun de kɛ walasa kalanko gɛlɛya kana se aw fɛ yen dun ka fa anw dɛsɛlen don k'o sabati an fɛ yan k'a sɔrɔ dugukolo b'an bolo aw dun dugukolo bɛrɛ t'aw bolo nka dun ka fa bɛ aw fɛ yen aw ye mun de kɛ donc o hakilina falen falenw o de b'a to bi anw nisɔndiyalen don k'a fɔ miirina min b'an ka tɔn na o miirila b'a to an ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ parce que an ka projet de société yɛrɛ la an sinsinlen don yɔrɔ dɔ kan k'a fɔ an ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o teriya an ka se k'o teriya sinsin k'o tɔnɔbɔ awɔ olu bɛ min dɔn ni anw t'o dɔn u ka se k'an dɛmɛ ni o dɔnniya ye anw fana bɛ min dɔn ni olu t'o dɔn an ka se k'o d'u ma walasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka yiriwa an bɛɛ lajɛlen ka se ka san sɔrɔ alhamdulillah ayiwa ni la ligue démocratique pour le changement ta k'a lajɛ bi a ka carini an ka jamana kɔnɔna na a ka ja ka taa se i bɔra san ka kɛrɛfɛ jamanaw fɔ a ka ja diɲɛ jamana wɛrɛw a kisa bɛ cogo jumɛn na LDC ka implantation diɲɛ fan wɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ se k'a fɔ bi kabi an ye baara in daminɛ don o don an nisɔndiyalen don alhamdulillah don o don dɔɔnin bɛ fara an ka parti bonya kan an ka parti implantation kan an bɛ ka taa dɔɔnin dɔɔnin mais o dɔɔnin dɔɔnin an ma jɔn o la parce que dɔɔnin dɔɔnin tɛ tɔ to ko foyi la an bɛ se k'a fɔ bi alhamdulilayi Mali duguba tɛ yen n'i y'a ta région kunda an ka région bɛɛ lajɛlen ka fara Mali capitale kan an ka kulu bɛ a bɛɛ lajɛlen na a dɔgɔya fara a bonya kan n'i ye région ta ka bɔ yen n'i nana cercle la ka na arrondissement la ka jigin ka na commune la ka jigin ka na an ka village kɔnɔnaw ni quartier kɔnɔnaw la bi bi in na yɔrɔ caman bɛ yen an sennɔ bɛ yɔrɔ min na an ka kumakan bɛ yɔrɔ min sɔrɔ nka parti fitinin don halisa n b'a fɔ mun na parti fitinin don parce que an ma taa élection na fɔlɔ min b'a jira k'a fɔ nin de ye LDC fanga ye jamana kɔnɔ donc comme daminɛ kura don an b'an yɛrɛ ye halisa k'an ye denmisɛn ye fɛn in kɔnɔna la k'a fɔ halisa an bɛ k'a ɲini ka bonya a kɔnɔna la min ye kɔfɛla ye Mali kɔfɛla an ka tunkarankew yɔrɔ caman bɛ yen fɛnɛ an ka dafɛ jamanaw la an ka lasigidenw bɛ yɔrɔ min na Amérique jamana la ka taa bila Europe jamanaw la ka taa fo Asie dugu caman fana bɛ yen an ka lasigidenw bɛ yɔrɔ min na mais bi bi in na min kɛlen don k'anw nisɔndiya kosɛbɛ ka tɛmɛ ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan an ye tɔn in sigi ni hakilina min ye n'o ye ka jamana in k'a mara danbe kɔnɔna la ka jɔ tilennenya kɔnɔna la ka jɔ tiɲɛ kɔnɔna la ka jɔ jama jɛ fɛn o lakanali kɔnɔna la ka jɔ yurugu yurugu ka ban ka jɔ walasa jamanaden bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma ka sɔrɔ bi ma k'i kan justice ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲiyɔrɔ ye o hakilina in n'a tun bɛ jamanaden caman na k'a ta k'a sankɔrɔta ka taa n'a ye bɛɛda la ka taa n'a ye kɛnɛma k'a kɛ kɛlɛkɛfɛn ye k'a kɛ kɛlɛkɛminɛn ye k'a fɔ an bɛɛ ka wuli ka baara kɛ nin an ka tɔn
a kɛra tɔn min kɛra tɔn fɔlɔ ye jamana kɔnɔ k'o kɛ k'a fɔ a hakilina tun b'an fɔlɔ la m'o fɔ dɛ mais k'a wuli ka taa n'a ye kɛnɛ ma k'a fɔ jamanadenw a ye bɔ nin de ka ɲi jamana ma an ka baara kɛ nin nin an ka tɔn kɛra a tɔn fɔlɔ ye n'i y'a jateminɛ bi o hakilina in o de kɛlen don ka jamana labɔ bi o hakilina in o de kɛlen don ka san sɔrɔ jamana kɔnɔ bi o hakilina in o de kɛlen don mɔgɔ caman taabolo ye bi donc an bɛ se k'a fɔ an ye baara min daminɛ a ye nɔ bɔ déjà parce que an ka cɛsiri dɔ ye nin hakilina in n y'a fɔ cogo min na o de ka kɛ jamanaden bɛɛ ka taabolo ye o de ka kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka baarakɛminɛ ye donc bi o de kɛlen don k'an nisɔndiya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan Musa Senko Kulubali Maïka kuma latigɛ nka ni anw ka jamana politique ko ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ an kan gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye o ye politique yɛrɛ faamuyali ko anw ka jamana kɔnɔna na bari tuma dɔ la ni i ma musaka kolo girinba bɔ ka fanga ɲini kɛ anw ka jamana kɔnɔna na a dɔ bɛ dɔ la garisɛgɛ goya bɛ nin yɔrɔ o min bɛ o kɛwale min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na e fɛla ye mun y'a la e min bɔra ka i ka kuluka sigi sen kan n'o ye fanga ɲinitɔ ye min ye Ligue démocratique pour le changement ye n ka kuma waati dɔ la n y'a fɔ n ko an ye fili caman ye an ka politiki kɔnɔna la an ye fili caman ye gɛlɛya caman ka bɔ 1991 la kana bi la n ko an kan k'a ɲini ka bɔ o kɔnɔna la o de y'a to an yɛrɛ ka kumakan dɔ ye faire la politique autrement donc ka taa wari di mɔgɔw ma k'u nɛgɛn walasa u ka sɔn hakilina dɔ ma min t'u hakilina ye o tɛ politiki taasira dɔ ye walima ka taa fɛn dɔ di duguladenw ma k'a fɔ ne kɔni bɛ nin d'a ma ni a sɔnna ka tugu kɔ walima ne bɛ nin d'a ma k'a jigi da de a ka tugu n ka tɔn kɔ hali n'a sɔrɔ tɔn hakilina tɛ jamanajɔ hakilina ye an fɛ o tɛ politiki kɛcogo ye donc an ka laɲini na an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo jumɛn na o de y'a to an ka projet de société kɔnɔna la an ko jamanajɔ sinsin bere fɔlɔ ye min ye o ye éducation ye ka jamanadenw lafaamuya ka jamanadenw ladɔnniya ni jamanadenw lafaamuyara n'u ladɔnniyara jamana yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na olu o ka ɲɛ f'u ye jamana économie bɛ se ka développer cogo min na o ka ɲɛ f'u ye ni bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ne nin de kɛ jamana bɛ lafiya an ka démocratie bɛ sinsin mais kuma caman bɛ kɛ mɔgɔw électeurs bɛ fɛn caman kɛ c'est parce que a ma ɲɛ f'u ye donc ne tɛ jigin électeurs la minnu bɛ wari minɛ an tɛ jigin u la hali n'o y'a sɔrɔ an ka démocratie daminɛ 91 ni bi cɛ a y'an don fili caman na parce que mɔgɔninfin n'i tɛ fɛn min ɲɛdɔn n'i ka faamuyali ma se yɔrɔ min ma i tɛ se ka minɛ o ma donc o de y'a to an ko baara daminɛ ye min ka éducation k'o sinsin jamana kɔnɔ bɛɛ k'i ta n'i bila dɔn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nin de ka ɲi nin de man ɲi nin de ye ɲuman ye nin de ye juguman ye donc à partir de là n'i ye fɛn fɛn kɛ ɲuman na i bɛ se ka féliciter o la mais n'i ye fɛn fɛn kɛ juguman na i bɛ se ka nɔ minɛ o ma parce que i b'a dɔn fɛn min don donc bi bi in na i ye min fɔ a wariko ni a musakakow ni fɛn wɛrɛw an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ dɔɔni dɔɔni ni jamanadenw ye faamuya sɔrɔ o de y'a to an ka déplacement kɔnɔna la n'an taara an b'a fɔ jamanadenw ye a kana u b'a fɔ min ma ko jɛninka ɲimi k'a minɛ sisan k'a dun sisan sini ka tila ka ɲininkali kɛ n b'a kɛ cogo jumɛn an b'a f'u ye ko mɔgɔ kan ka don dɔ la kɔlɔn sen don dɔ la minɔgɔ ɲɛ an kan k'o baaraw de kɛ an kana to fo minɔgɔ k'an minɛ an ka sɔrɔ k'an ɲininka an bɛ ji bɔ yɔrɔ jumɛn donc an ka kɔlɔnw sen an ka labɛnw kɛ k'a bila wagati gɛlɛnw ye an ka prévision kɛ an kana to c'est à dire que u b'a fɔ ko a tɔgɔ di ko soli ka bɔ o minɛn bɛ siri su fɛ an kana to dugu ka jɛ ka sɔrɔ k'a fɔ an bɛ bɔ cogo min na ka sɔrɔ k'o ɲɛɲini donc an bɛ nin kumakanw de fɔ jamanadenw ye u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ hɛrɛ min kɔ sinikɛnɛ ma a baara bɛ daminɛ kabi bi de ko ni misi gɛnna ye min kɛ sunɔgɔ la ni wulila i b'o kɛ buloli la dɛ voilà. Musa Senko Kulubali ni anw ka jamana ta k'a lajɛ a bɛ degun kɔnɔna na lakanako ta sira fɛ ka taa se o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma e fɛla ye nin kisa la mun ye nka ni Ala sɔnna ma baro tako filanan na mankutu kɔfɛ an bɛ segin ka na jɛmukan kɛnɛ kan ni Ala ka jɛ
Ankle. Sama ko. Nga kene. Ne daga bi ne ka sugu la bi. Ka mo ko sa sugu la de. Ma ko nan kɛra to ye. Ka so no yɛrɛ de bi kana ne fɛ yan bi. Wali bile meni yɛrɛ kan. Cogo di? Baramuso mɔgɔ nana ni makɔrɔni kura bɔlen dɔ ye e mun mɛn yan. Baramuso mɔgɔ ni makɔrɔni. A vermicelli lama yɛrɛ. Daga wuli. N balimamuso an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ o de sera baramuso makɔrɔni bɔra makɔrɔni dumanba a dilannen don ni Mali alikama mugu gɛrɛgɛrɛ de ɲagami foyi tɛ min na baramuso makɔrɔni kunbaba b'a la misɛmani b'a la hali vermicelle makɔrɔni sɔngɔ ka di a tobi ka di wa a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni ayi bi jamana in gwadennaw bɛɛ bɛ girin makɔrɔni kelen mun nɔfɛ ale de don baramuso makɔrɔni. Baramuso ita ka ko ye foli ani tanni ko lase aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw minnu bɛ ka jɛmukan filɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ ma faso jɔ kɛnɛ maa welele Musa Senku Kulubali hali min ye kulukan min bɛ an ka jamana kɔnɔ walima bɛrɛbɛrɛlitɔn min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma Ligue démocratique pour le changement ne bakurubalen na n'an k'a ma LDC ale ye o ɲɛmaa ye bi an ye a wele ka na min b'a to an ka se ka na an da don kulu kofɔlen yɛrɛ ka lahalayaw la a sigicogo an ka jamana kɔnɔ ha ka diya ka taa se jamana wɛrɛw ma u bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ɲininkali tun nana dan yɔrɔ min na o de ye ni ye an ka jamana ta k'a lajɛ lakanako ta fanfɛla la ka taa se adamadenw yɛrɛ cɛmancɛ la gɛlɛyaw caman nana a bɛ fɔ min ma crise sécuritaire sociopolitique ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra degun ye ka ɲɛsin an ka jamana ma Musa Senku Kulubali ni mako kɛ k'i fɛla fɔ nin kisa ninnu kan e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ an ka tɔn kɔnɔna la an ye laɲini dɔ kɛ an ka projet de société kɔnɔna la o sinsinlen don jumɛn kan ka fɔ mɔgɔ minnu da kan ka don jamana kuma la mɔgɔ minnu kan ka kɛ jamana sariya latigɛbagaw ye mɔgɔ minnu kan ka bila jamana décision baw tali la olu maaw sugandili o ka kɛ sugandili ye min b'a to danaya mɔgɔw de bɛ sɔrɔ ka bila o yɔrɔ la sugantili lakika awɔ parce que an y'a ye gɛlɛya caman nana jamana kɔnɔ a gɛlɛya bɛɛ nana danaya baliya sira fɛ maaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u dalen tɛ ɲɔgɔn na maaw bilara ɲɛfɛ kɔfɛ mɔgɔw dalen tɛ minnu na o nana ni tiɲɛni caman ye donc jamana dun ni danaya bɔra baara kɔnɔna la baara ye tɔ ka jɛ donc o de y'a to an ko halisa faire la politique autrement nin bɛɛ ye pour que i ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ assemblée kɔnɔna la pour que i ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ maire la pour que i ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ ministère la pour que i ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ président la o ka sɔrɔ i ka mɔgɔw ka danaya ka da i kan d'abord i ka quartier kɔnɔna la i ka sigida kɔnɔna la i bɛ bɔ dugu min na i bɛ duguba min kɔnɔ fo ka taa se jamana yɛrɛ kɔnɔna ma a kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min nana mɔgɔ si tɛ mɔgɔ min dɔn a tɛmɛna sira min fɛ mɔgɔ t'o dɔn moralité min b'a la mɔgɔ t'o dɔn a bɛ sɔn min ma a tɛ sɔn min ma mɔgɔ t'o dɔn bon ni mɔgɔw sɔrɔla jamana kɔnɔ an bɛɛ dalen don minnu na ni olu sigira ka kuma parce que jɔsen filanan ye min o ye ka sigi ka kuma jamana kɔnɔ sigi ka kuma o de ka ɲi o ye damu ye ni mɔgɔw dalen don ɲɔgɔn na n'u sigira ka kuma u bɛ bɛn fɛn caman ma nka maa dɔ bɛ se k'a fɔ o sigi ka fɔ caman kɛra anw ka jamana kɔnɔ nka o bɛɛ n'a ta gɛlɛya bi sen na kabiri waati jan ni mɔgɔ minnu dalen tɛ ɲɔgɔn na n'u sigira ka kuma hali ni bɛn kɛra fɛn dɔw kan o waleyali la ni danaya tɛ yen a tɛ se ka waleya o de y'a to n ko a daminɛ maa minnu kan ka sigi ka fɔ kɛ mɔgɔ minnu kan ka bila jamana ɲɛma olu ka sugandi ka ɲa olu ka kɛ danaya mɔgɔ ye n'a ye mɔgɔ bila jama ɲɛfɛ jama dalen tɛ min na o tɛ se ka taa ni jama yɔrɔ si donc sigi ka fɔ kɔnɔna la a bɛ se ka bɛn fɛn caman ma parce que jamana kɔnɔna la da ɲɔgɔnna n y'a fɔ cogo min na sigi ka fɔ o de b'a to kɛlɛ caman bɛ yen o bɛ se ka dala sa walima kɛlɛ caman bɛ yen o yɛrɛ tɛ wuli mais n'a kɛra ko fɔ ɲɔgɔn kɔ nana forcément jamana kɔnɔ fo mécanisme ka sɔrɔ min b'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka o dala faga cogo min na o dɔ ye justice ye o dɔ ye force de sécurité ye o dɔ ye force de défense ye a dɔw yɛrɛ ye k'a fɔ a gɛlɛya source ye nin jumɛn ye
parce que u b'a fɔ ko yanni ka jigi i bin yɔrɔ la i bɛ jigi i talo yɔrɔ la n'o y'a sɔrɔ développement économique de don ni o de y'a to gɛlɛya dɔ nana fo mɔgɔw nana fɔ ɲɔgɔn kɔ donc économiquement o solution bɛ se ka ɲini cogo min na o bɛ kɛ donc ninnu bɛɛ ye pilier ye n y'a fɔ cogo min na éducation bɛ yen o ye pilier dɔ ye an ka responsable bɛ choisir cogo min na o ye pilier dɔ ye dialogue o ye pilier dɔ ye développement économique o ye pilier dɔ ye justice ye pilier dɔ ye ani bon laban a bɛ kɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ k'a fɔ ko o de kan ka kɛ fɔlɔ ye o ye force de sécurité ani force de défense ye parce que n'i ye jamana kɔnɔ n'i ye fɛn fɛn imposer fanga la jagoya la mɔgɔninfinw ma sɔn min ma ni fanga tɛ yen don min na ni jagoya tɛ yen don min na baara bɛ lasegin a kɔ mais ni fɛn fɛn kɛra k'a fɔ an sɔnna ma parce que a ka ɲi an bɛnna parce que c'est juste an y'a dɔn a faamuya nana o ko o bɛ san ni san kɛ ka sɔrɔ foyi m'o sɔrɔ donc kuma dɔw dɔw b'a ye k'a fɔ an ka nin ɲɛnabɔ fanga la an ka nin kɛ jagoyala ko ye jagoyala ko i kɔni bɛ sɔn parce que a jagoyalen don i da la nka ni jagoya in tɛ yen don o don a ka ca la i bɛ segin kɔ n'i ma polisikɛ ye fe la i bɛna ka fe jeni parce que polisikɛ tɛ yen voilà nka n'i ye polisikɛ jɔlen i tɛ sɔn ka fe jeni mais ni a ɲɛfɔra mɔgɔw ye fe nafa ye min a nafa min bɛ e yɛrɛ kan ka fe bato a nafa min bɛ mɔgɔ wɛrɛ kan ka fe bato k'a fɔ i y'a faamuya k'a fɔ n sɔnna polisi bɛ yen o polisi tɛ yen i kan ka min kɛ i yɛrɛ b'o dɔn donc kuma dɔw la lakana ta fanfɛla kɔnɔna la sécurité ta fanfɛla kɔnɔna la a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ ko a jɔyɔrɔba yɛrɛ kan ka kɛ ni fanga de ka sɔrɔ fanga kɔni bɛ na fo ni an dɛsɛra nin mécanisme bɛɛ la wagati min na ka fɔ ni fɛn wɛrɛ yɛrɛ tɛ yen fo fanga kɔ o la an bɛ na ni fanga ye. Musa Senko Kulibali e ka kurukan min filɛ nin ni i ka jɛkulu min sigilen filɛ nin n'a bɛ f'a ma Ligue démocratique pour le changement i ni jamana parti politique tɔw bɛ cogo di a ka taa se jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ relation jumɛn b'aw ni ɲɔgɔn cɛ? n bɛ se k'a fɔ bi bi in na ni parti politique tɔn caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o misaliya dɔ ye k'a fɔ tɔn min bɛ yen n'o tɔgɔ ko Espoir Mali Kura EMK an kɛra o sigibagaw la an b'o kulu kɔnɔ bi association wɛrɛ minnu b'o kulu kɔnɔ parti politique wɛrɛ minnu b'o kulu kɔnɔ syndicat minnu b'o kulu kɔnɔ an n'olu bɛɛ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi a tɔn kɔnɔna la min ye comité de pilotage ye an yɛrɛ b'o kɔnɔna la commission caman bɛ yen an ka mɔgɔ b'o kɔnɔna la M5 yɛrɛ jeunesse kɔnɔna la an jɔyɔrɔ ka bon o kɔnɔna la kosɛbɛ n'o bɔra yen kulu min tɔgɔ ko M5 RFP o fɛnɛ an b'o kɔnɔna la tɔn minnu b'o kɔnɔna na an n'olu tɔn caman bɛ ɲɔgɔn kalama hakilinaw ka surun ɲɔgɔn na baaraw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nka nin tɔn fila in kɔfɛ an ni tɔn caman wɛrɛw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n y'a fɔ cogo min na anw ye hakilina min ta ni o hakilina de kɛlen don ka san sɔrɔ bi jamana kɔnɔ mɔgɔ caman kɛlen don k'a ladɔn k'a fɔ ninnu de kɛra fɔlɔ ye ni nin hakilina ye donc mɔgɔ caman bɛ ka s'an ma bi k'a fɔ anw kun fɛ wagati la k'a fɔ ko tiɲɛ t'a bolo i ja aw de ta ye tiɲɛ donc an n'olu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ni caman kɛlen don ka baaraw boloda an bɛna se ka min kɛ ɲɔgɔn fɛ kalafili nataw la parce que an kɔni sigilen don a kan transition a surunya n'a mɛn a bɛna ban kalafili de ma ɲininkali tun bɛna se o yɔrɔ ma a kuma cayalen don an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ o ye yanni ɲininkali laban cɛ transition ko kuma in a kuntagala ka janya wa walima a kuntagala kana janya wa kalafili na se ka kɛ a kɔnɔna na wa organe unique a kumaw cayara Musa Senko Kulibali ni maa ko k'e k'i fɛla fɔ a ka dakuruɲa damadɔ yanni an ka ɲininkali laban cɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ? Min ye organe unique ko ye an bɛ se k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min ɲɛsin kalafili labɛnni ma an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko an ka tɔn ka position c'est assez clair an ko organe unique ko a kana kɛ sisan parce que wagati min tɔ bilalen don k'a fɔ ko k'o kɛ transition kɔnɔna la o wagati tɛna se k'a to a ka kɛ hakilisigi kɔnɔna la ni ko kɛra girin-girin kɔnɔna la a ka ca la taka segin bɛ cɛ o la walima nimisa caman bɛ y'a kɔnɔna la donc k'a fɔ an ma sɔn organe unique ma o tɛ an sɔnna organe unique ma mais an sɔnnen tɛ k'a fɔ
a ka kɛ girin kɔnɔna la an sɔnnen don a ka kɛ basiki kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ seulement transition bannen kɔfɛ ni équipe kura min nana ni a baara kan ka san 1 ta san 2 ta san 3 ta o bɛ se ka kɛ parce que an ka faamuyali la u b'a fɔ ko mɔgɔninfin i bɛ minɛ i kumakan de ma an ka jamana y'a kumakan di jamanadenw ma an ka jamana y'a kumakan di sigiɲɔgɔn jamanaw ma an ka jamana y'a kumakan di communauté internationale ma k'a fɔ an ka camancɛ fanga ye o bɛ dan kalo 18 ma donc ni an yɛrɛ de y'an kumakan di k'a fɔ k'a bɛ dan kalo 18 ma a ka kan an ka kumakan in bato walasa mɔgɔw fana bɛ se ka an minɛ sɛbɛ la ni e bɛ fɛn fɔ bi sini i b'i cɛ ka bɔ o kɔrɔ sinikɛnɛ n'i ye dɔ wɛrɛ fɔ jɔn bɛ na da i la donc mɔgɔninfin i bɛ minɛ i kumakan de ma ɔ kumakan bato o de bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na donc a ka d'anw ye an ye kumakan min ta an ye kalikan min kɛ jamanadenw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko transition camancɛ fanga ye a bɛ dan kalo 18 ma an k'a ɲini k'a dan o kalo 18 ma o de y'an ka position ye o de y'an ka laɲini kalafiliw ka labɛn ka bɛn o ma walasa régime kura bɛ se ka installer cogo min na. Musa Senko Kulibali e ye cɛbɔ ye wa jamana ɲɛmɔgɔ suganti nata la ni o ye élection présidentielle an y'a fɔ cogo min na hakilina min b'an na an ka parti kɔnɔ n'o ye ka jamana jɔ tiɲɛ kan bɛn kan ladiriya kan an ka danbew kan o hakilina ninnu o bɛ anw de ka parti la bi kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔn caman kan donc o de la an kelen do k'a fɔ an kelen do ka jigiya ta k'a da an yɛrɛ ka parti kan k'a fɔ élection fɛn fɛn mana na nin wagati in na a kɛra local ye o a kɛra régional ye o a kɛra communal ye o a kɛra élection présidentielle ye an ka cɛbɔ bɛ ye a bɛɛ lajɛlen na donc bi bi in na comme mɔgɔ caman bɛ ka élection présidentielle ɲininkali kɛ an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi an ka tɔn instance kɔnɔna la et conformément an ka texte b'a fɔ cogo min na an sigira ka hakili jagabɔw kɛ ɔ tɔn bɛɛ bɛnn'a kan o ni an ni association minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ min ye tɔn président ye n'o ye général Musa Senko ye n'o ye ne yɛrɛ ye k'a fɔ o ka kɛ tɔn ka cɛbɔ ye an ka jamana sigi kalafili nataw la donc bi an bɛ se k'a fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ Ligue démocratique pour le changement ni ala ka jɛ ye a bɛ na cɛbɔ di jamana kalafili nata in na o cɛbɔ o ye an ka tɔn président ye n'o ye général Musa Senko Kulibali ye n'o ye a denkɛ a balimakɛ min bɛ k'a kuma o fɛ nin wagati in na ni ala sɔnna ma ayiwa Musa Senko Kulibali an bɛ se k'a fɔ baro a bɛ ka sɛnsɛn ka se a laban yɔrɔw la ni maa ko k'e ka kumakan laban fɔ nin kɛnɛ in kan ani a bɛ se ka kɛ maa ɲininkali dɔ tun bɛ yen nɔ an tun kan ka min kɛ min ma se ka kɛ waati yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ kurun kaban i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ kumakuncɛ kuma la foli kɛlen kɔfɛ ka foli di aw ma ka foli di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ maliyɛnw ye halisa an ka dɔ fara cɛsiri kan halisa an ka dɔ fara wulikajɔ kan jamana in nin wagati in na a kelen do ka mɔgɔ caman siran a kelen do k'an caman jɔrɔ nka k'a fɔ maliyɛnw ye jamana in kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen musow b'o la cɛw b'o la denmisɛnw b'o la maakɔrɔ b'o la minnu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen do bi jamana in bɛ se ka bɔ lahala in na cogoya min na bon alhamdulilayi an dalen do o cɛw la an dalen do o musow la an dalen do o denmisɛnw la an dalen do o maakɔrɔbaw la olu denmisɛnw ni maakɔrɔbaw ni cɛw ni musow olu caman fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn min kɔnɔna la bi o ye Ligue démocratique pour le changement ye donc k'a fɔ maliyɛnw ye an b'u wele u ka danaya ta u ka laɲini danaya ta k'a ɲɛsin Ligue démocratique pour le changement ma u kana an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ anw dalen do a la k'a fɔ hakilina min bɛ Ligue démocratique pour le changement kɔnɔna la ni jamanadenw y'u ka danaya ta k'a ɲɛsin Ligue démocratique pour le changement ma n y'a fɔ cogo min na élection misɛnninw na camancɛ élection na ka taa se fo élection baw ma jamana bɛ lahala min na don ni don n'a nataw an yɛrɛ b'a fɔ ko est ce que an tun tɛ k'an tugu donc k'a fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ si ka ni i jigi tigɛ maliko la mali ye jamana duman ye wagati in na an bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka sini mali a bɛ ja ni ala sɔnna ma o b'a yira k'a fɔ ni maa min bɛ fɛn ka Ligue démocratique pour le changement maa min bɛ fɛn k'i yɛrɛ y'a kɔnɔna na walima maa min bɛ fɛ Musa Senko yɛrɛ ka wele ka na an fɛ a ka se ka na an bilasira i labɛnnen do o kama wa
a kɛra jɛkulu o jɛkulu ye a kɛra an balakaw ka taa se an falakaw ma sifin jɛkulu ni maa o maa ye wele bila Musa Senko Kulubali ma i labɛnnen don ka se olu ma wa. an ka kulu dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen an fana bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la su ani tile du lundi au lundi Bamako yan an ka Jabala o bɛ Falajɛ a bɛ fɔ min ma ko rue du gouverneur an b'o kɔnɔna la ni mɔgɔ min tɛ se ka yen sɔrɔ ni téléphone ci ka nɔgɔ i ma an ka téléphone sira dɔ bɛ yen n'o ye 66 72 49 60 n bɛ segin a kan 66 72 49 60 66 72 49 60 n'i y'an wolo la i bɛ maa sɔrɔ su ani tile min bɛ se k'i bilasira. Alhamdulillah an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. Nin ye i siɲɛ fɔlɔ ye ka na tele ɲɛtaa Jabaranin so kɔnɔna na min b'a to an ka se ka baro sigi kɛ an b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna k'an ka baro laban ye tuma ni tuma ka to ka i wele ka na hakili jagabɔ o bɛ se ka kɛ kisɛw ka cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na a filɛ degun min kɔnɔna na a na se ka i yɛrɛ sama ka bɔ o degun kɔnɔna na ka sababu kɛ malidenw ka cɛsiri ye cɛ fara muso ka denmisɛn fara maakɔrɔba kan an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn i ye bonya min da tele ɲɛtaa kan bari an ye ci bila i ma i bolo tun bɛ ciya o cɛ la i y'o bɛɛ lajɛlen bila ka bonya ta ka da tele ɲɛtaa kan ka na an ka wele jaabi an bɛ o bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin i yɛrɛ ma ka se tɔndenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko i Kulubali. Merci beaucoup. Ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ maa welele Musa Senko Kulubali kulu min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma Ligue démocratique pour le changement LDC o ɲɛmaaba don an cɛ a wele ka na min b'a to jamana masala kulugirinw an ka se k'an da don la ka taa se ale yɛrɛ ka kulu kofɔlen ma hakili la faamuyaliw caman sɔrɔla baro kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la an ni Musa Senko Kulubali an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ka se k'an da don masala wɛrɛw la ka walawalali ko la faamuya o bɛ se ka di jamana kɔnɔdenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma cogo min na a ɲini Masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan jira an na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye. يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة تقهر الهموم والآمل